J'exprime du haut de cette tribune également, au nom de son Excellence le général de brigade Abdourahmane Tchani, nin kɛnɛ in kan n bɛ kuma fana général Abdourahmane Tchani tɔgɔ la Niger furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'a balila ka kuma diɲɛ tɔnba ka ni ɲɔgɔn ɲɛ in kɛnɛ kan. Hɛrɛ ni lakana sabatili o ye Mali ni Sahel jamanaw ka laɲini kunfɔlɔw ye. Ni jamanaw lakodɔnnen n tun do hɛrɛ ni bɛn ye hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O kama Mali y'a ŋaniya ta ka yɛlɛma don kow la a yɛrɛ ye. Min ye lakanako ye Mali ye fɛɛrɛw bila sen kan walasa ka dɛmɛ don sɔrdasiw ma kosɛbɛ u ka jamanadenw n'u ka sɔrɔ lakana. Le Mali dénonce à nouveau et avec force les ingérences de certaines puissances qui continuent de faciliter les activités criminelles. Mali bɛ jalakiliw kɛ kokura n'a ka seko damayira ye ka da kan se bɛ jamanaw dɔw ye n'u b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ mɔgɔfagalaw ni jatigɛwalenkɛlaw ye Mali ni Sahel kɔnɔna na. Mali marajɛkulu tun ye ONU bolofara min bɛ yen lakana kama lasɔmi Faransi ka binkaniwalew la Mali la. Faransi bɛ loni lakana cakɛda kɔnɔ nka kosa in na a ye jatigɛwalenkɛlaw bila ka na jamana sabaw dancɛ la n'o ye Burkina Faso, Mali ni Niger ni sariya ma ɲamariya. Faransi bɛ ka sira tigɛ fana an na n ka baarakɛɲɔgɔnw cɛ n'u b'a fɛ ka an dɛmɛ ni nafolo ye. Par ces interventions intempestives et illégales pour retarder voire empêcher le traitement de nos demandes de financement. A bɛ bɛnbaliya don an n'an baden jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ka nafaw dɔrɔn kosɔn. Mali yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛ dɔrɔn t'a ɲɛ ye jatigɛwalenkɛlaw ka ko la. O de kama Mali marajɛkulu y'a lajɛ ka yɛlɛma don jamana jɔnsenw n'a politiki taabolow la ka yiriwali fɛɛrɛw sigi sen kan ka sifiw ni musow dɛmɛ u ka baarakow la ani ka jɔyɔrɔ k'u ye jamana maraw cakɛdaw la. Labɛn kɛra ka sariya sunba wote kɛ juillet kalo tile 18 san 2023 la o bɛnna kosɛbɛ malidenw ma hakɛ min sɔnna kɛmɛsara la a bɛ taa fo mɔgɔ 96 ni kɔ la wa sariya sunba in lakananen do fana kalataw fana ka labɛnw bɛ sen na n'u bɛ kɛ kalo nataw la, y compris l'organisation dans les tout prochains mois des élections générales. La mission des Nations Unies au Mali, MINUSMA, o ni ka baarada min bɛ Mali la lakana kama n'o ye MINUSMA ye a man ka baara kɛ a kɛcogo la Mali yɔrɔ bɛɛ la hali n'a y'a sɔrɔ se bɛ dira u ma o kama nin san 10 labanw na. A bɛ jamana kɔnɔ lakanabaliya bɛ fan bɛɛ. O kama juin kalo la san 2023 la Mali marajɛkulu y'a laɲini MINUSMA ka taa ka bɔ Mali la joona wa an nisɔndiyara ka da kan diɲɛ tɔnba sɔnna ni an ka laɲini ye wa Mali marajɛkulu ni jamanadenw b'u waliɲuman don u ye baara minnu kɛ Mali la san 10 kɔnɔ. N bɛ tasibila kɛ sɔrdasiw ni sivili minnu sara malidenw ni dunanw bɔ la. Civils comme militaires, maliennes comme étrangères tombées au champ d'honneur au Mali. Le Mali renouvelle son engagement à coopérer avec l'ensemble des États du monde. Halisa Mali dayɛlɛlen do diɲɛ jamanaw bɛɛ ka baarakɛɲɔgɔnya la ni min y'a laɲini n'u ye an ka jamana kukanko politiki fɛɛrɛw labato. Marajɛkulu bɛ taa ni bɛnkan bolonɔ min kɛra Alger lakana sabatili kama an ni an baden minnu ye bɛnkan bolonɔ in kɛ n'a ka di minnu ye. Le gouvernement est conscient des défis qui jalonnent le chemin vers la paix. Marajɛkulu yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ hɛrɛ natili la jamana kɔnɔ. Fagali min kɛra Tɔnbɔkutu kurun kɔnɔ jatigɛwalenkɛlaw fɛ ani binkani minnu kɛra sɔrdasiw ka dagaw la dugu minnu bɛ komi Bamba, Gao ni Burem septembre kalo tile 7 n'a tile 12 la. Nunu ye nin juguyaw de ye jatigɛwalenkɛlaw ka kuluw fɛ ka na sibiliw faga denmisɛnninw ni musow b'u cɛ la. N bɛ jamanaw fo n'u y'u dusumakasi jira nin nin juguyawale in na ka ɲɛsi Mali ma. Min kɛra jigilatigɛ ye an ma diɲɛ tɔnba kuma mɛn nin fagali jugu in kan. Mali marajɛkulu bɛ cɛsiri kɛ halisa a ka yɛrɛmahɔrɔnya sabatili la ka jamana yɔrɔ bɛɛ to a bolo kan. O senfɛ kosa in na an ka sɔrdasiw ye jatigɛwalenkɛlaw ka binkani bali Burem n'u ye mɔgɔ caman faga u cɛ la. Halisa an tɛgɛ samanen do an ni jɛkulu minnu ye bɛnkan bolonɔ kɛ walasa hɛrɛ ni yiriwali kana n'a bɛ kɛ nafa ye an ka jamanadenw ma. O kama an bɛ jɛkulu ninnu wele u kana ɲagami jatigɛwalenkɛlaw la n'an y'a kɔlɔsi binkani labanw senfɛ u ka sariya labato i n'a fɔ a bɛ diɲɛ tɔnba kɔnɔ cogo min na. Mali tɛna kɛ yɔrɔ ye ni kɛlɛ bɛna kɛ an ni dunanw ni ɲɔgɔn cɛ nka Mali tɛna sɔn cogo si la CEDEAO kana Niger jamana kɛlɛ n'a kɔlɔlɔ bɛna juguya ka ɲɛsi Niger n'a dafe jamanaw ma. O la
kɔlɔlɔ in bena se Mali lakanako ma ani ye maraw here ni lakana fana tɛna sabati wa anw fana tɛ to sigilɛ. Nous ne resterons pas les bras croisés.